Sibiridon Mali jamana tigidanka no ye colonel Abdoulaye Maïga ye kumana dunia kele atomba Nations Unies konona la mi senfɛ a ye jalaki bin ka taa France jamana kan. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO Kadani fɛnɛ kan Mali jamana ministre min sigilen do ani jamana wɛrɛ komako ɲɛnabɔli kunna n'o ye colonel Abdoulaye Diop ye ale fɛnɛ tun bɛ Nations Unies kɔnɔna la. On de kan ka dɔn Mali bɛ diriger cogo min na, on de kan ka dɔn min bɛ kɛ Mali teri ye min tɛ k'a ye. Anu ma bɔ o kɔnɔ an tɛna se ka baara kɛ dɛ, parce que f'u k'a faamuya Mali fana ye jamana kɔrɔ de ye, jɔnmaya tile colonisation o banna. Ni tun ye Abdoulaye Diop ale kumakan ye ka fara o fɛnɛ kan malidenw caman de y'u hakilina di Mali ministre dankan n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye a ka laseli min kɛra sibiri don Nations Unies kɔnɔna la. Ninnu de bɛna kɛ Malikura kumaba la ye k'a lase aw ma bi aw balimamuso Mariam Traoré fɛ sanga 30 kɔnɔ ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC. A y'aw bisimila. Foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ ka VOA Bambara lamɛn ni waati in na k'a da aw tulo kan ka fɔ Malikura kunnafoniw kɛnɛ nin ye o sigilen ye bi ye ntɛnɛn ye n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 26 san 2022 ma sanga 30 an bɛn'o kɛ ka Malikura kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma min bɛna kɛ Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ studio 6nan kɔnɔna la Washington DC aw ka kunnafoniw olu filɛ nin ye. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni dunia kele atomba Nations Unies ale ka ciladen n'o ye Antonio Guterres ye a ye laseli kɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma laseli min senfɛ a ye welewele kan bila ka taa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko Côte d'Ivoire finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ kabiri juillet kalo tile 10 san 2022 ko olu labila teliya la o nɔgɔnin fɛnɛ fɛ Guterres kumana fɛn min ye dunia kele atomba Nations Unies ka ɲɛmɔgɔyaso o tɔgɔla ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ baara minnu ni olu bɛ senna u b'a ɲini jamana fila fɛ n'o ye Mali ani Côte d'Ivoire jamana ye bɛn ko la o ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nin ko ɲɛ la. Sibiridon n'o bɛnna septembre kalo tile 24 ma Mali ka jamanatigi dankan n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale tun bɛ dunia kele atomba Nations Unies kɔnɔna la a kumana Mali jamana tɔgɔla min senfɛ a ye jalakilikan dɔw bila ka taa Fransi jamana ma min bɛ tali kɛ wulikajɔ baaraw kan min kɛra duguduguni siraw fɛ Fransi jamana fɛ ko ka di jadi jɛkulumaw ma walasa u ka se ka Mali jamana kɛlɛ. Burkina Faso Alidu Ouédraogo Bobo Dioulasso ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko ɲɛ kan an k'o kunnafoniw lamɛn VOA tɔgɔ la. Обязанности премьер-министра Республики Мали его превосходительство Абдуллая Маигу. Приглашаю его выступить перед ассамблеей. Monsieur le Président, le monde se souviendra qu'après avoir été abandonné en plein vol le 10 juin 2021 par la France, qui a unilatéralement décidé de retirer la force Barkhane du Mali, mon pays a été ensuite poignardé dans le dos par les autorités françaises. Abina todien akila ko juin kalo tile 10 san 2021 ani kelen Fransi an to pana ka bolo bɔ an kɔrɔ wagati min o kelen na kelen yi lahiriya ta ka Barkhane sama ka bɔ Mali la a kɛra i n'a fɔ y'an kɔ dinin to ka muru turu anw na kuma dɔw bɛ yen anw kan k'a fɔ k'a gɛn anw tɛ sɔn o k'a fɔ ko Fransi denw yɛrɛ lo komandi anw ye Fransi ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ ye Fransi jugu ye wagati min o ye hɔrɔnya bɔrɔtɔ ka adamadenya yɛrɛ nagasi k'o yɛrɛ kɛ tiɲɛni jɛnkulu ye mun bɛ dibira mɔgɔw dɛmɛ. Les autorités françaises profondément anti-françaises, pour avoir régné les valeurs morales universelles et trahi le lourd héritage des philosophes des Lumières, se sont transformées en une junte au service de l'obscurantisme. Fransi mi y'a yɛrɛ kɛ tiɲɛni jɛnkulu ye olu lo tun bɛ ɲɛfɛ ka se ka jala bɛn anw kan jala min ti jo ye jala min ti tiɲɛ ye jala min ti adamadenya sira bonya CEDEAO ani UEMOA fɛ. San 10 lakanabaliya tɛmɛnin kɔ mun ye maa caman ni minɛ k'a to mɔgɔ caman bolila k'o ka jamana bila a tun ka kan wa o ka se ka jala bɛn anw ka jamana kan fo kalo 7 ka frontières tugu n'an ye ka Mali yɛrɛ nafolo datugu maliyɛndenw ani Mali teriw yɛrɛ ka jiraja fɛ maliyɛnw lora nin gɛlɛya nin ɲafɛ o ni ma firinfirin. En procédant à la fermeture des frontières
et la saisie des comptes financiers du Mali. Obscurantisme de la junte française qui s'est rendue coupable d'instrumentalisation des différences ethniques en oubliant si vite sa responsabilité dans le génocide contre les Tutsis au Rwanda. Donna ankan ka shia ko nyini ka don an ka jamana na kanyina ko Rwanda sami ninken kana shia mi tutsi wera olu franci non lo tun nga o desera ka malien don faran asien joli o ka pankurunu dona an ga sangolo kon nisra kunto bolo keleke pankurunu sorasi pankurunu ano adamanaw ka kuna foli di chenikelaw ma olulu ka marfa kise di chenikelaw ma olulu jango o kase ka anguli ka bo antauka kase ko yere ko ka bo e cheni mu kana o ya on jalaki kwa make wali nyuma lombaliye o ka sura si biduru ni konton men sara anga jamana kono malikun kankora ambi akli jigike ka irawra ko wakati o wakati ra mali jamana don kuma kanta o e tasi blake mugo nintura malikukella sans distinction de nationalité, donc y compris les 59 Français décédés. Aussi, nous les invitons à ne pas s'arrêter à si bon chemin. Amba fe ko yere akliji. Otara tieni min kel libi ni farafindon bela jenimba makasirabi. Ambi fe ko akliji fana farafina din chama mun sala folo clara obemi wele ko première guerre mondiale katla ko akliji fana wati mi jonya sira awma we ma chama men boy ora kato ni mena jonya sababura jonya mi kera o kadna folo tigia sababura bi farafin joli sara francis kunkankora kasega horonya di adama de bela jelema bi c'est le monde libre dans lequel nous vivons. Kadani kan sisan anga colonel Abdoulaye Maiga aka sibridon laseli mabaw do lame. Excellence monsieur le secrétaire général, votre position sur l'affaire des mercenaires a été suivie par certains responsables d'Afrique de l'Ouest. Donc c'est sous votre couvert que nous leur adresserons des messages. Excellence, secrétaire général, ifela kakeni mercenaire munumena anga jamana ka lamena ni kala kolosi frafina klebian fan jamana nyembo chaman fe o kama mbena nsemeila kanga kuma lasi uma kakeni frafina klebian fan tokola jekulu CEDEAO ton nyemoyi no e jamana tigi Umaru Sisako Ambalo mi sinsina kanko aflani ambora kai kuna sini dunia kele atomba Nations Unies ka chila di ko finitigi munumena Mali jamana kono ko mercenaire ute ko na le tunye malien di ka tumeni mabina nini kononton bela jelina bla mba fe kan haklina udi bunya kono kata ni makufalema haklila dibilendo ubi munu kono kuma tise ka nyedon chugoshi munu kono kuma jelente farafina klebian fa to la jekulu CEDEAO ani dunia kele atomba Nations Unies che min tise ka kella halaya kulu sigileungi ni kunyaka. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO kafara ofeneka annafa kabu anga lajeya dunia kile atomba Nations Unies ka chila dima kate jamana nyemoyi nga jamana nyemogo mimbe joro sabakuna no e farafina klibian fon ka tomba CEDEAO o te faso barakelai nga gele ayro emi atumayan kason ka farafina klibian fon ka ton CEDEAO la bosi annafa kabu anga hakila jigike kata jamana tigima no e farafina klibian fon CEDEAO ka ton nyemoyi ko Mali kono jamana nyemogo dati du sharia gafe okunga maula kadaka amanga jamana kiritiga so kayirama horonya bunya o kama fereshite aumbulu ka kuma nyogonya kenuye wala saka seka ni makofole numbla o e kiritigila moko ka baradi jamana tigi Umaru Sisako Ambalo kayanga ka kalama. La dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO ne doit pas être ka donc afoka be chingirima bakuma anika farasaraka gelencha mauka min kera sababu ye kanije kulo insigisenka no yanga bunya de seraka ke CEDEAO ye na mayanka chi nasira wara ufe ni familialie aya misali yauta ka keni nyangili bere sigiliye kata Mali jamana ku nyangili munun kera na mabalana mba fe ka min lase o yorola farafina klebian fa onka jekulu CEDEAO nyamogoma. Je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin de son mandat, les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts kona ka fanga marabana farafina klebian fan jamana diu bena kiriu bulaka ka keni asenduni anaka ngani au jijili kata bunada madian gele yauma jamana diu fanfe mintena keni nyogolomboye jabarani souka kasika duna undeme n'a pour le moment jamais réagi à ces propos injurieux pour deux raisons cumulatives.
Kadani ka sisan an bena dunuya keleya tɔnba Nations Unies ka ciladen Antonio Guterres ka laseliw a ye min kɛ bin tɛnɛ sɔgɔma min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 46 kan minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ ko k'u labila. Modibo Dambele. Dunuya seleke naani keleya tɔnba ONU ale ka secrétariat ni tɔn ɲɛmɔgɔba Antonio Guterres ale senbo o la ye weliwele da kɛ joona ko ka Côte d'Ivoire sardasula minnu ni u minɛnen bɛ Mali bolo k'u bila sisan jamanaw fila u ka bɛnɲɔgɔnya o kɔnɔna la ni o Côte d'Ivoire ani Mali ye. A ko a bɛ wulikajɔ fɛn fɛn ni o de dabɔra pour que ko ninnu bɛ se ka bila cogoya min na ko a b'o ko kɔrɔma don ani ka se ka danaya sinsin ani sigiɲɔgɔnya ɲuman ani jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ. Ni laseli kɛra u ka sɛbɛnfura mun bɔra ani fɛnɛ a ko a bɛ tanuni ɲɛnama kɛ ka sin Côte d'Ivoire ma a ka wulikajɔ la bɛn ani lakana sabatili hukumu kɔnɔna la ONU tɔgɔ la Mali la MINUSMA o senfɛ kɛrɛnkɛrɛnlenya la. Côte d'Ivoire ka ni sardasiw ninnu minɛlen juillet kalo tile 10 Bamako ani u ka bilali utu kalo camancɛ la k'a fɔ k'u bɛna dankari Mali jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya la k'u bila kiri bolo kan yɛlɛmana ka kɛ ni jamana sigiɲɔgɔnma fila ka mankan ye. Mali fanga tigilamɔgɔw ye ni sardasiw ninnu ye i n'a fɔ komi kɛlɛkɛla sardasiw wagati min na Abidjan ye ko u nana baara kɛ ONU tɔgɔ de la bɛn tagamadenw ka kokɔrɔmadonni hukumu kɔnɔna la MINUSMA la Mali la. Kadani kan alibi maliden caman de be minnu y'u hakilina di Colonel Abdoulaye Maïga a ka sibiridon laseli ka Nations Unies kɔnɔ min kɛra Mohamed Danyogo Vewa Bambara tɔgɔ la ale ka kuma barani na Bamako. Sibiri tɛmɛnen Mali Premier ministre nɔrɔbila n'o ye Colonel Abdoulaye Maïga ye ale kumana Nations Unies kɔni kɛnɛ kan. Ismaël Sako n'ale bɛ cadre d'échange de parti pour une transition réussie n'ale yɛrɛ parti ɲama ye ale b'a hakilinata di nin kuma in kan. A ye kuma minnu kɛ ka Faransi jalaki k'a fɔ ko u tun ye banbanciw dɔ ta ani o ka pankuru tun donna jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma yamaruya sɔrɔ Mali ɲɛmaaw fɛ ko preuve gɛlɛn b'u bolo ka Faransi ɲangi k'a fɔ ko réunion urgente ka kɛ o preuve ka da kɛnɛ kan. A bɛ kalo kelen dɔɔni bɔ u b'o kuma la fan bɛɛ fɛ ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye. Mali kɔnɔ u ma preuve kisɛ kelen yira na. O tila ka parti politique jalaki ko an ma ko u ma jukɔrɔma don dɔ la ye. Mais i bɛ mɔgɔ jukɔrɔma don dɔ fɛn min na i ye fɛn min ye i bɛ fɛn min dɔn. Mohamed Sidibe ani Asitan Kulubali olu ye malidenw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ premier ministre a ye kuma min fɔ a y'olu hakilinata a ye o de fɔ. Vraiment o bɛ ka an kunna wolo. Ne ye mɔgɔ min bɛ voyager kojugu. N ye transitaire ye n bɛ jamana caman Sénégal, Guinée, Lomé n bɛ taa yɔrɔ caman quoi. Bon an kun sɛgɛnnen don. Maintenant mɔgɔw u bɛ se k'u disi gosi ni malien yɛrɛ quoi, ni africain yɛrɛ quoi. Bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a la. Ismaël Sako ale y'a yira k'a fɔ baara minnu bɛ sen na ni premier ministre y'a da don a la halisa o baaraw kɔni olu tɛ ka se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ. Min ye élection ko ye a ye mun fɔ k'u bɛ réforme ko la k'u ye EJ sigi autorité indépendante de gestion des élections mais a tun ka sigi juillet an bɛ retard la o bientôt kalo fila retard calendrier min dira CEDEAO ma. Sulemani Jɛnta ale kɔni hakilata ye mun ye ni kuma minnu filɛ nin ye u fɔra ka ban wa u kɔfɛ waleyaw kɔni o de kan ka da ni kuma ninnu kan. Ko bɛ maliyɛnw de bolo sisan parce que n'a fɔra ko an k'an yɛrɛ ta da dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ kɛwale de sisan Mali mago b'a den kɔrɔw de la walasa ko minnu bɛ ka kɛ kɔrɔlen an k'o bila kɛrɛfɛ an ka tɛmɛ ni ko kura ye ni kɔni kɔntanna vraiment. Mohamed Danyogo Vewa tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balima wanga foli baw ye alibi kala saw ma ka fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn. Jamukan daminɛ la an tun y'a lase aw ma ka fɔ Mali ka ministre min n'a sigilen don jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli kunna ni o ye Abdoulaye Diop ye ale fɛnɛ tun bɛ duniya keleya tɔnba Nations Unies kɔnɔ. A kumana kumakan minnu ni a y'o kɛ ka Mali jamana lahalaya kunnafoniw di min kɛra Dili Diko ale ka kuma barani na VOA tɔgɔ la. An k'o lamɛn. Monsieur le ministre, an ka foli b'i ye i ye an bisimila ka jaabi di an ma bamanankan la. CEDEAO ye lajɛba dɔ kɛ yan New York. O kɔfɛ u ye wele bila Côte d'Ivoire soldasiw finitigiw 46 minnu minɛna Mali la ko ka olu bila ka bɔ kaso la. Farafina bileyanfan jamanatigi 3 cidenlakulu bɛna ta Bamako dɔgɔkun kɔnɔ walasa ka nin ko ɲɛnabɔ. E fɛ fura bɛna sɔrɔ a ko la walima fɛɛrɛw dɔw sɔrɔla ka ban. I ni ce ka ɲininkali la. Gɛlɛya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ n'o y'an se nin ma fo mɔgɔw k'u hakili jigin o de la. Y'a dɔn olu ka Côte d'Ivoire fini donnaw o mɔgɔ 49 olu nana Mali la u ni kɛlɛkɛminɛnw de nana u ma a sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la yamaruya ma d'u ma pour que u ka se ka na jamana kɔnɔ olu nalen
hali hors de mission kun t'u bolo u selen yen nɔ passeport min b'u bolo a tɛ sɛbɛnna k'a ko sɔrɔsiw de don a sɛbɛnna b'a kan ko maçon de don écoledenw de don ou bien menuisiers de don donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ nin ko tɛ ko jɛlen ye o ko bɛna wagati min fana a y'a sɔrɔ gɛlɛya de fana bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ parce que danayabaliya de b'a an ni ɲɔgɔn cɛ o fana ye problème gɛlɛya donc a ko kɛlen a ko bilala ka taa justice la olu bɛ k'a ko lajɛ mais an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goïta ye a y'a yira k'a fɔ hali ni nin ko bɛ justice bolo o t'a bali Mali ni Côte d'Ivoire an ye sigiɲɔgɔnw de ye an ye balima jamanaw de ye an bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ k'a lajɛ ni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la pour que ni a kana kɛ gɛlɛya ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ donc an b'o sigi ka fɔ de la a ɲinina ko Togo o ka se ka kɛ o ka kumaɲɔgɔnya sabati Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔ sɔrɔsi muso 3 bila la septembre kalo tile 3 a kun fɔra ko ni wagatinin sera an bɛna sigi ka fɔ lakura ye tugun pour que k'a lajɛ solution bɛ sɔrɔ problème na cogo min an tor'o de kɔnɔ wulikajɔ ni boliboliw cayara fo CEDEAO fana nana i pan k'i fili a ko kɔnɔ sommet kɛra New York yan o condition na sommet min kɛra New York Mali ma wele Mali ma ɲininka a ma fɔ Mali ye k'a fɔ fɛn min kɛra anw kana ka an ka hakilinata fɔ décision ka ta o base kan minnu ye ɲɔgɔn ye u ko Mali bɛ sanction na donc Mali wele kun tɛ an t'a dɔn décision taara min kan Mali ma lamɛn Côte d'Ivoire ka côté dɔrɔn de lamɛnna décision min taara aw yɛrɛ a bɛɛ Côte d'Ivoire ka côté an y'a yira k'a fɔ anw bolo nin tɛ CEDEAO problème ye nin problème solution a bɛ se ka bɔ Mali ni Côte d'Ivoire de ni ɲɔgɔn cɛ ani Togo bɛ ka sigi ka fɔ min k'an ni ɲɔgɔn cɛ tɔw bɛ se ka na ka an dɛmɛ mais nin tɛ comme transition problème mɔgɔw ka wuli k'a fɔ an bɛ Mali menacer dɛ n'u ma sɔn nin ma an b'u sanctionner Mali fana sariya de b'an fɛ o jamana si tɛ sɔn marifatigiw kana bin aw kan u m'aw ka sariya batu ka tila k'a fɔ ko dɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bɛnbɛnbɛnw kɛ Mali kɔ kan ka n'u sigi k'a fɔ k'u bɛna nin kɛ tan u bɛ Mali sanctionner tan u bɛ nin kɛ tan anw bolo o bɛɛ bɛ problème lajuguya de parce que nin ye dɛmɛ min bɛ min tɛ na ni problème solution ye Mali y'a yira k'a fɔ ale concerné len tɛ nin sigi ka fɔ la parce que an da ma don a la a ma sara an na bon u y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna Mali kɔni laada jamana don hospitalité b'an fɛ jatigiya ni mɔgɔ k'i bɛna i bɛna an b'i lamɛn mais f'i k'a faamuya de gɛlɛya min bɛ yen problème sɛbɛw de bɛ yen Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ni min bɛ solution fɛ aw b'u dɛmɛ de Côte d'Ivoire ni Mali ka baara kɛ k'o problème ninnu wuli pour que ka bɛnbaliya wuli ka bɔ yen nɔ ka se ka sigi ɲɔgɔnya lasabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mais baara minnu bɛ ka bolo da sisan olu tɛ ka t'o sira fɛ an bolo dayɛlɛnnen bɛ n'u nana an b'u lamɛn an ka hakilinata ye min ye an b'a f'u ye mais Mali to jamana ye k'a fɔ fana ko président en exercice bɛ wuli dɛ an balo dɛ k'a bɛ mɔgɔw bagabaga a bɛ nin kɛ Mali tɛ marché o cogo la Mali tɛ marché o cogo la an bɛ mɔgɔw bonya mais il faut que tɔw fana k'an bonya u k'an ka sariya batu an dayɛlɛnnen bɛ ka solution ɲini a ko la mais ni baara ma taa nin sira fɛ ne ma d'a la ni solution bɛ sɔrɔ a ko la aw bɛ mun makɔnɔ ni lajɛ la min bɛna kɛ dɔgɔkun kɔnɔ bon an y'a f'i ye cogo min anw da ma don a lajɛ la an t'a dɔn u y'u ka décision ta ka da mun de kan Mali kɔni tɛ ka fosi kɔnɔ n'u nana an b'u lamɛn an ye min fɔ depuis ko kɛra fo bi o kuma kelen de bɛ ta ka yir'u la n'u bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ u bɛ dɛmɛ kɛ de pour que Mali ni Côte d'Ivoire ka jɛ ka sigi ka fɔ kɛ ka solution sɔrɔ a la mais ni mɔgɔw nana de k'a fɔ ko solution b'olu bolo ko Mali jalakilen don k'a sɔrɔ a ma lamɛn ko olu bɛ min fɛ Mali k'o de kɛ ni Mali ni yɔrɔ ma sigi ni Mali ma bonya kuma ninnu na pression ni ani ka ko sigi ka dictat kɛ Mali kan
o tɛ bɔ sira fɛ dɛ o ni jamana nin fana bɛɛ an fana ye jamana de ni jamana fɛn o fɛn filɛ u si tɛ sɔn min kɛra ma donc n'u nan'o hakilina de kɔnɔ salam o n'an bɛ sigi ka kuma mais n'u nana de k'a fɔ aw ye habɛ comme écoledenw de solution filɛ nin ye aw bɛ nin kɛ ou bien an bɛ aw gosi tan nɔ n'o de don an bɛ sigi ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ n'a kɛra cogo min an b'o ye sinon anw bɛ fɛ hali sinikɛnɛ sigi ka fɔ ka kɛ Mali k'a lamɛn Côte d'Ivoire k'a lamɛn ni effort min kan ka kɛ fan bɛɛ k'o effort kɛ parce que nin tɛ Mali ka intérêt nin ko ka mɛn nin cogo la nin tɛ Côte d'Ivoire ka intérêt nin ka mɛn nin cogo la et nin tɛ problème fana ye Malidenw ani Côte d'Ivoire denw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye fangako problème de donc anw hali sinikɛnɛ anw bɛ fɛ relation minnu bɛ olu ka taa ɲɛ mais fo relation ka kɛ jɛya de kan n'a bɛ fɔ ko sincérité ka danaya nati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kojugu minnu bɛ dilan ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ma olu ka dabila n'olu bɛɛ dabila la ne hakili la solution bɛ se ka sɔrɔ a ko la minnu bɛ dɛmɛ kɛ f'u ka tiɲɛ de lajɛ parce que décision bɛ ka taa tiɲɛ tɛ k'a lajɛ parce que bɛnbɛnbɛnw de kɛlen bɛ Mali contrôle la n'o de fana don Mali tɛna sɔn o ma sariya tɛ se ka tigɛ Mali kɔfɛ Mali kɔ kan ko Mali ka tagama o sira kɔnɔ n'a ko ma se ka ɲɛnabɔ aw jɔrɔlen tɛ ko Mali bɛna segin kelenya sigi la tuguni ni CEDEAO ni UEMOA tɛ Mali kɔfɛ bon an y'a fɔ cogo min Mali ni mɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien aw kana kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka kɛ condition bɛɛ la an tɛ se ka kɛ comme sagaw dɔrɔn an bɛ tugu mɔgɔw kɔ voilà an ye min fɔ an ka hakilinata ye fɛn dɔw ye de f'olu ka lamɛn pour que solution ka bɔ a la donc n'an lamɛnna an bɛ continuer o sira fɛ n y'a f'i ye cogo min anw ka intérêt tɛ nin ko a kana ɲɛnabɔ mais minnu bɛ na ko ɲɛnabɔ mais il faut pas que olu kana k'a fɔ k'u bɛna parti pris kɛ a ko la donc olu de bɛna ko ɲagami donc n'u y'a ta ni hakili ye ka ta ni tilennenya ye ka ta ni tiɲɛ sira ye ne hakili la solution bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaa ne hakili la a bɛ Mali faamuya a bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ dɔn n'a kan ka cɛsiri fɛn o fɛn kɛ ni ko nana jɛlenya ani bonya kɔnɔ ne dalen b'a la a bɛ se k'a ko lajɛ a fana nin yɔrɔ ye min ye a b'a k'a ko la mais n'a nana ka kɛ ko jɔnmaya de sigira Mali kan ne ma d'a la n'an bɛ surunya solution na sisan dɛ. Ministre Diop, mankan caman kɔfɛ Mali ni Faransi cɛ o jɛɲɔgɔnya nata bɛna kɛ mun de ye? Mali y'a jira k'a fɔ n bɛ fɛ ka fɛn kelen fɔ bon an mɛnna Faransi kuma yɛrɛ la fana n y'a dɔn anw bɛ yɔrɔ min sisan dili anw bɛ fɛ ka bɔ Faransi kuma na parce que an ka problème tɛ Faransi dɔrɔn ye an ka problème ye ka se ka jaabi nati Maliyɛnw ka problème la ka lakanani natiw ye ka sɔrɔ siraw yiriwa ka bɛn sabati an n'an sigiɲɔgɔn cɛ mais Faransi ta n'an y'a ye k'a fɔ Faransi de wulila dɔrɔn tilegan fɛ kuru bɛ taa k'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ mun m'o bɛnkan sɛbɛn ninnu sabati u taara o condition de kɔnɔ o fana kɔfɛ u taara diɲɛ bɛɛ yala ka Mali lajaba ka Mali ɲɛmɔgɔw lajaba ka kɛlɛw ta ka ɲɛsin Mali ma u bɛ Mali siyaw bila ɲɔgɔn na u bɛ Mali politiciens bila ɲɔgɔn na ko wɛrɛw bɛ ka boloda jamana contrôle la n'a bɛ fɔ o ma acte d'hostilité donc an bolo an ni problème ba tɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u sɔnna k'a fɔ ka faamuya k'a fɔ ko Mali ye Maliyɛnw de ta ye mɔgɔ si tɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Malidenw kan Mali ka problème solution tɛ mɔgɔ si bolo ka tɛmɛ Malidenw kan ni e nana e b'i fanga de fara Maliyɛnw kan mais fo Faransi k'a faamuya de k'a fɔ ko jɔnmaya tile banna ko Mali tɛ Faransi ka koloni ye Mali tɛ Faransi ka jɔn ye donc n'u nana u b'a faamuya k'a fɔ de Malidenw olu de y'u ta y'u ka jamana ye ne nana ne ye aw teri de ye n bɛ se k'aw ladi n bɛ se ka n ka dɛmɛ d'aw ma mais dɛmɛ an bɛ sɔn a ma condition dɔw de la f'i ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya i k'o bonya i ka Maliyɛnw ka dignité
iko o batu ni Maliens ye décision min ta k'a fɔ anw ka jamana anw ye nin choix de kɛ k'a fɔ an b'a fɛ an ka jamana yiriwa nin cogo la ni Mali a choisi k'a fɔ nin de ye n teri ye ni nana f'i k'o batu de e tɛ se k'o décision ta Mali nɔ na donc an bɛ décision fana ta comme an ka jamana ɲɛmaa y'a fɔ cogo min an ka décision fɛn o fɛn f'an ka Maliens ni yɔrɔ de k'a cɛmancɛ la n'o fɔ ko défense des intérêts vitaux des Maliens ni Faransi y'o faamu o bɛ se ka na sigi k'a fɔ bɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ mais f'u ka bɔ o logique de la k'a fɔ don o don an bɛ na an b'u labin an bɛ nin kɛ an b'an yɛrɛ ka gouvernement sigi anw de kan k'a dɔn Mali bɛ diriger cogo min na anw de kan k'a dɔn min bɛ kɛ Mali teri ye min tɛ k'a ye n'u ma bɔ o kɔnɔ an tɛna se ka baara kɛ dɛ parce que f'u k'a faamuya Mali fana ye jamana kɔrɔ de ye jɔnmaya tile colonisation o banna pewu donc n'u nana ka sigi k'a fɔ k'an ka kuma an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa n'o ye mais sisan k'a fɔ u bɛ baara minnu boloda la sisan nɔ o t'a to an bɛ se ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin cogo la donc Mali an b'a hakili kɛ kelen ye an b'an bolo di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna ma an bɛ jamana in lawuli an b'a protéger mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na Mali partenaire an dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ bɛ fɛ ka na k'i bolo di Mali ma bonya ani jɛlenya kɔnɔ anw dayɛlɛnnen bɛ k'an bolo di o mɔgɔ ninnu ma. Faransi ni Ameriki ye Mali jalaki ko a bɛ baara kɛ ni Rusila finitigiw ye ka bɔ Wagner mun b'aw bolo ka u jaabi? Y'a dɔn dili anw sɛgɛnna nin jaabili la parce que nin kuma bɛ kana don o don a bɛ bɔ yan fɛ a bɛ don yan fɛ Mali y'a yira k'a fɔ i ka bonya kama n b'a question jaabi parce que an y'a yira k'a fɔ Mali la nin kuma anw sɛgɛnna la parce que kuma kura t'an bolo k'a fɔ an ye jaabi min di an tɛna bɔ o kan an y'a yira k'a fɔ Mali ni Russie jamana kɔrɔw de don kabini Modibo Keyita ka wagati ani URSS an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka kɛlɛminɛnw a fanba n'i y'a 100 ta a 80 ɲɔgɔn minimum o tun bɛ bɔ Russie an ka jamana fini donna caman formera yen nɔ o relation de b'an ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se bi ma gɛlɛya nalen an y'a ɲini k'a fɔ ka kɛlɛkɛminɛnw ni fɛn dɔw d'an ma ka dɛmɛ di ka mɔgɔw di minnu bɛ n'an dɛmɛ k'an entraîner k'an dɛmɛ ka se k'o équipement ninnu utiliser an b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ nin jamanaba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ anw tɛ fɛ ka don o kɛlɛ la an y'a yira k'a fɔ il faut que jamana bɛɛ k'a faamuya de olu jugu tɛ anw jugu ye u teri t'anw jugu ye jamana bɛɛ b'i jugu ani teri i b'a choisi i yɛrɛ ka intérêt de kama donc an tɛ fɛ ka Amérique kɛlɛ an tɛ fɛ ka Faransi kɛlɛ olu fana n'u teriw bɛ yen u n'u jugu bɛ anw tɛ don o kɛlɛ la Mali b'a ka intérêt de ɲinina an b'a ɲini ka baara kɛ n'o ye ni mɔgɔ min nana n'i y'an bonya kɔnɔ an ni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon Mali kɔni an tɛna sɔn k'a fɔ mɔgɔw kana fɔ an ye ani mɔgɔ min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien ani min tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o décision ye Maliens de ka décision ye n'an ye min ta o la o k'an ka batu comme Faransi ni Amérique olu bɛ décision caman ta mais a man di mɔgɔ caman ye a man di an ka jamana ye mais an tɛ wuli ka taa f'u ye il faut pas que aw ka nin décision ta parce que a man d'aw ye parce que jamana diɲɛ jamana bɛɛ n'i ka intérêt f'an ka ɲɔgɔn bonya de an ka avancer n'a ye parce que même jamana minnu bɛ mɔgɔw accuser ko mercenaire ko ni fɛn ninnu mais k'olu yɛrɛ fana ye société de sécurité privée caman utiliser Irak troupe minnu tun bɛ yen nɔ les 2 tiers c'était quoi donc moi je crois que an tɛ don considération ninnu na vraiment an bɛ min ɲini dɔrɔn an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka lakana nati ka minɛn di an ka sɔrɔsiw ma an ka se ka terroriste ni fɛn ninnu kɛlɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka na k'i bolo d'an ma an bɛ fɛ k'an bolo d'olu ma ka bɛn ni kelenya jaabi mais f'a ka kɛ bonya kɔnɔ quoi donc o de y'anw ka hakilinata ye an bolo nin kuma an tɛ fɛ ka mɛn a kɔnɔ. Monsieur le ministre, i ni ce jaabi la. I yɛrɛ ni ce i ka ɲininkali la. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin tun ye Mali ka ministre min sigilen don Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ka laseliw ye VOA Bambara kɔnɔ an ka foli ni tanuni b'aw ye an b'a fɔ ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.